إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عباد الله فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سيأتي على الناس زمان سيأتي على الناس سنوات قد جاءت يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصادق ويقون فيها الأمين ويؤتمن فيه القائن ويقون فيها الأمين وينطق فيها أرويبدة قيل وما أرويبدة قال رجل تافه يتكلم في أمر الأمة بيالتانو ambe demenyine ala fe ambe anyene ala fe akan kisi kagwanyero kun toro mananka bara jumu ne ala jomin kanda mogote soro min bo fili ne ala jomin fana fili mogote soro min bo kanda ambe sereya bato fen site min ka bato ciani ala kelempewte jonyogonte alala ambe sereya muhammad wala ka jomdo wala ka cidendo kisini nema ba kana ka dunkewu ana ka sebo ala ku kisin min ka chakosobe no temena ka boy ala ka jomu abu hurairata ako ala ka cide ko ako saundo bena hadama dewna ko sawun teke ucogola komi sawun to sawun janfanti wudedo sanawatu qadda'atu akonno sawun nana ko be yelemade ko be turu ukunka o sawun nade ko be yelema o sawunna yusaddaqu fiha al-kajibu ube galon tige lawde cinya tigeya o wakati wula nyo sawun nana mogo munu nye galon tige lawye mogo bedda ulu de la ni galon tige lawye min fo de beke cinya o yukajjabu fiha sadiqu ni cinya tigu ye min fo o beke ngaloy ube cinya tigu galon tigeya yutamanu fihi alqa'inu no sawun suguna na mogo bedda jamfantu de la jamfantu de beke dana ya mawye mogo bedda jamfantu de la o yuqawwanu fiha al-aminu o sawuna dana ya maw ulu de beke jamfantu ye mogo bolo o yantiqu fiha urwaybidatu tiden ko no sawuna na urwe bidaw de be kuma uye ciden nyinin ka urwe bidatu uye jonye akom mogollankolo kulu de be kuma furuba kola mogo minte dala ka kabila yere kono mogo minte dala aka demba yere kono ma fu mogollankolo ko huruba kuma ulu de be ulufo huruba kuma ube jamana ka kuma uta wo huruba kuma ube dina kota balma ciden tumbe nin kuma ufo nin ko ufo wakati min haru misaliya tunta tilela
min nunun be ciden kan nabi nyumaya de sabatanye ate ko dogolen do de men ni ala ya la doniya ko dogolen minna abo fo nunun tunye ko dogolen unde ala de yu bila kata ciden ma ku foye awu nya foye awu nya fonye ciden ye min fonni hadisa la jiya labayin kono ambake kanyana maya ni hadisa de kono bi jamana kam marali cogo na furuba ko ni eye erejo soso laje mogo shite kumala ukanka fote ukanka kete ayu uka kete de abe malankolo ila marahim rabbi foni ala hilana mogo kelenkele munuma malankolo doronde baki ka kuma jamana ka huruba ko la abo kono dina ko fanfela ni tara dina fana fanfela la mogo do be sigi kulu be kuma ala kola mogo do be sigi kulu be kuma qur'ana kola mogo do be sigi ku be kuma hadisa kola mogo do be sigi kulu be islamiya kofo niya be sigi laje yere baro ni nyema fuye ni nyema lankolo chidenda ya fode harisan na chogo be worebe ninye nin yurwaye min fo be ibn majah hade kono Sheikh Albani hadisa inkene harisan na chogo dobe musnad Ahmad kono hide ko yatakallamu fiha urway bidatu qila wa ma urway bidatun qila wa ma urway bidatun qala al-fuwayshikh yatakallamu fi amr al-amma harisan na chogo musnad Ahmad kono hide ko urway bidan ulude be kuma uruba kuma wala uko cida urwe bidaw ya jonye ako fasiri o yiri wayla musnad ahmad kono ako fashiru de be kuma jamana ka hurba kola fashiru de be kuma dina kola fuwaishiru fashiru balma umbola sisada nanini mimbe alaka rejo sosoka nalini mimbe dina ka rejo sosoka nalini mimbe islamiya ka rejo sosoka nalini mimbe cidenka mimba adado ni islamiya la ko ale ba fo balimo ni sigira kulaje ibe ni harisa ciatiya ambola bide mogo nyuma site mogo nyuma yere ciatigu yere mogo munu be cinya fo yere abekera galontigale mogo bolo mimbe kumani cinya de jamana kola mimbe kumani cinya de dina kola ulu kera mogo bolo galontigale wude nulu kumana doroba fa yen galontige me malan kolo mimbe kuma jamana kola galontigala mimbe kuma jamana kola nale ye galontige doro mogo ba fu ko ni nyecinya dina ko ba o chogola mogo munum ba ke ka dina fo ni cinya ye bi abe qur'ana kono chogomi anka fote abe hadisa kono chogomi anka fote mogo nyuma temene nya fo chogomi yake chogomi anka ketanka fote ulu kera galontigalaw de mogo bulo bi jamana ka huruba ko munum ba ke ni anyema ka ke ni danaye ulu bolo bi ulu de jamfantu ye ba ke ka jamana jamfa mogo munu ye jamana jamfa mbaye ana dafiri baga bi mogo dalembe ulu de la har nu bolo ta kono ubora kono haklu bode la ko ulu de danamay ka sore ba sore ulu de jamana dafiri kata me har bu dalembe ulu de la munun ko anka jamana ke kanye danaya kono mogo bolo ulu be jamana jamfa de munun ye jamana jamfa kanuni ka dafiri kata nu yere mogo bolo kulu de danaya mawe ambenni hadisa wakati la dina bo chogola munun ye dina ke kanye ni danaya mogo bolo ulu ye dina jamfa de munun ba ke sunitile ka dina jamfa bi ka fewundo fo dina kono munun ta kono ka fewundo do dina kono munun ta kono mogo ko ulu de danama we bi kulu de be dina fo nyema ulu de be dina ka nyema ka soro ulu de ba ke ka dina jamfa ambenni hadisa labbi mogo kele tanni hadisa mogo min yala kalan doni nogoya tanni hadisa sarahu nyini hadisa domba ko bolo
yere baado ko ciide nye ciide nde cinya yere la ibado fana yene hadisa min fo jinya bake kan nyanama ya kono janko anga jamanaw bake kan nyanama ya ni hadisa kono bi ambe ala dele ala ka hakliman dama fan abi hurairah radiyallahu anhu قال الرسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يرضى لكم ثلاثة أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وأن تناصحوا من والله له أمركم رواه مسلم بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال صلى الله عليه وسلم إن الله يرضى لكم ثلاثة أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وأن تناصحوا من والله له أمركم رواه مسلم بل من حديث من فلان شيخ محمد بن عبد الوهاب أيني حديث فوق كتابه كنو مسائل الجاهلية أي كتاب دامنا نلسري سبايا نمسائل سبايا ومسائل نونو فولن كفه أكون نمسائل سبا من فلان ako ciide nye nunun de fara ɲɔgɔn kan ka hadisa kelen kɔnɔ hadisa min fi sahihi ako n'a bɛ hadisa salen kɔnɔ n'a bɛ muslimu kɔnɔ o lesiri saba ye mun ye fɔlɔ Abu Hurairah ko ciiden ko ala bɛ jɛ ni fɛn saba ye a ko olu kɛ n'a ye fɛn saba kɛ o ka di ala ye ala bɛ jɛ n'o ye وفين سبب فلان من يعبد الله ولا تشرك به شيئا أكا على كلمة وبتوا كنا فوي فرالك توحيدي بك على كلمة ودبتوا دو كنا يه أبي كبرو بتو دو كنا يه أبي مونيما بتو دو كنا يه أبي دينغنسو بتو دو كنا يه أبي كانتيغلي كجينيه dokana ye na be kuluni ewa irin barika wunyini ka dafalen kuye ka kantigali kuye o kana ye anta abuduhu wala tusriku bi shay'a abbeka ala kelempe bato kana fuyi fara alaka ala be jeno kadi alay waye folo tawhidi fulanna wa anta tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu abbeka alaka juruba kelemina kabbe cinyaka akana fara ni bidiyaw keliye hablullahi jumay alquran wa sunna abbeka qur'ana ni sunna mina komi jama kulu nyuma sabayu famu chogomi sebaw ni tabino ni tabino abbeka barake ni qur'ana ni ciden ka sunna e komi jama kulu sabab fasamanti e barake ni ya chogomi ode ebdenye akana fara ni mushriki yaw keli akana fara ni tabulo chaman keli akana fara ni bidiya wuye bebe fara nyugon kafe silama be ka fara nyugon ka silama ka be ambe bo fe me ambe be jumanka kuma bo yoro de la ni tabulo komu yere ba fo chogomi karala salankawu an kabbe nemin taka ebi taka be kitake me an kabbe to obe se kanya ngalum fi kiri wote se kam ko faranyo ko fo kata jawuli an ka faranyo ka beni ka hakna beni ka tabulo ngalo atese ka bada kajibu ala nas be fengo fe fenninya bengalo atese ka ke ben tese ka ke fo ben ka ke tinya de ka bembe ke qur'ana de ka bembe ke ciden ka sunna de ka
ciden yode fo ala be jeni ode wanta tasmu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu abbe ka fara nyon kala ka qur'ana min alila aka be ka be ciden ka hadisa min alila akana fara qur'ana min alila akana fara ciden ka hadisa sahalu min alila ode be mo fara nyon ka min ye fulanay sabana wan tanasahu man wallahu lahu amrakum awaka kunnan jiyake mogowe ala ye mogo munun ke aka nyema ye ku bilaw kunna aka kunnan jiyake uluye mami shegu yenni hadisa fo aqul lamu yaqaul qalalu fi din an-nas wa dunyahum illa bisabab ikhlal fi hadhihi salas aw ba'daha mami Cheikh Mamadou bin Wabu yenni fen sabafo awa ako defo mahada madawun soro uka dina kola defo mahada madawun soro uka jiya kola fo yenni sabade toy ako defo ya hada madawun soro uka dina kola defo ya hada madawun soro uka jiya nyana maya kola ako uyenni sabayinde asababu ye uyenni sabayinde toy au baadiha ube uyenni sabado de toy ode defo ku ka dina la barma bo chogola fana de silamiya kafo kono fitina be silamiya kafo yin kono balawu be silamiya kafo yin kono bembaliya be silamiya kafo yin kono ni sabade make kanye amma ni sabade mina tauhidi te nama be tauhidi la bente qur'ana ni sunna mamina siden ko taraktu fikum shay'ain lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnati siden ko nyefem fula to bolate fila bara kulu fula to bolo alaka kitabu anan ka sunna amma be o ka kulu mina silamu mabbe qur'ana ni sunna la kumina silamu bode bolaw kono faamu yoro la maralikilaw yoro la silamu maseko yoro fana faamu hari munum bu dambe kata sunna mo chaman de mo yoro faamu mina chogo dinala faamu mina chogo silamiyala faamu mina chogo sunnala mo chaman ba dambe kata sunna mo yere de faamu folo wode balaw be silama jamanawla defo be silama si defo ye silama soro uka dina kono defo yusoro uka jiyanya mo ya kono uyenni asababu ye uyenni sabade toye ube ni sabado de make ode defo be silama uka balma ya Allah jeke ala ye mun fo qur'ana kono firawna ye tawutiye firawna ye kafiriye firawna ko ala yere me Musa ne Haruna tumami ala buci firawna ma aye mun fo aku ijhaba ila firawna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatajakkaru aw yaghsha suratu taha kono alakum Musa ni Haruna ma ako aw fula kata firawna fe firawna dante menade minna tara fe aka kuma nogoma de foye adola ana miri katashi uda nasirala ni ijhaba ayni laje alama fo Musa ni Haruna ma afula ka jo kare kono aye jo bedda kono aka fo firawna e fasiki firawna e taguti namu firawna e taguti me alama fo Musa ni Haruna ka fo ma taguti de ama fo ka jo kare ni bedda kono fana de ka borto de ka lebu fo de ijhaba ila firawna ko ay ta fe de ay ta firawna fe awanna tara fana ka kuma nogoma de fo yani musafahatan dani da ate fo ko fe de ate fo kare kono de ate fo bedde kono de ay ta fe dani da ana ka kuma da ka kuma nogoma fo ay silama way nim famu de munum bu dambe kata sunna may nim famu de amma fo famu te ko jugu ke koy me famu ka ko jugu dilancogo ani hada madawun to ka ko jugu kele dilancogo ko kelewunte sariya kono de cogo kelewunte sunna kono de kiden ko man arada yansi haliji sultani fala yubdihi lahu alaniyatan walakinni liya'khudha bi yadihi wa yaqulu bihi fa in qabila minhu fajaka wa illa
kana qad adda alladhi alayhi lahu ciden ko mogo min ni ba fe ka fama bilasira ako fama bilasira kuma akoy kano fo kene kade kano fo mimbarika kano fo ka dirisula kano fo ireje sosoka ako tafede ni ba fi ka fama konnan ja ka bilasira ciden ko kana fo kene ka bangede tafe ika minani aboloy akallan kolonya ikelena kele ibe mi foye ika foye a photo fana aka foni no ya dede ani majigi ika foni no ya ani majigi ni ye mi foye konnan je min kay ayamina odo alhamdulillah na ma mina alaye min bila eka fama ka kola yoke atona yo fengo fenke o ko falati o emina noy ayita ke kabapew alaye min bila eka fama ka kola yoke wala sunna mo yen nin korosi de sunna mo chaman fana maseka nin famu halibi de janko an ka famu be salle anya fu ya sinya joli fama jugu ci de nya fu bena tumami sebo ye ci de nyin ka no fama jugu nana an ka bo ko an ku kelewa ci den ko la ma qamu fikum sala ka to ka famu be salla kanu kelere silama jamano famu be salli aya do ku be islamiya kadiri de kono be salli uma kafiriya de ko jugu bu bolo mu ka ko jugu uma kafiriya de ube islamiya kadiri de kono siden ko ku konnanjiya cogomi ayo konnanjiya o cogola de tora be sunna kabbi nani be sunna kabbi bortoli be sunna kabbi min ye sunna yere nege bo mo da bi sunna bo ta cogonu kuma cogo wallahi sunu ni sunna be fona cogo nyumaye qur'ana ni hadisa alamane haji salafu salihu wallahi atar nege bo hakili masila fo hakili teminna de bambanti hakilinta furato tala min ni mogo min te bambanti hakilintante wallahi ni sunna fo ciden na ka shebo tumba fo ka ke cogomi hakilima be mogo te bambanti ni sunna ta nege bo ala ate bila ni sunna kontrola mi ni ya ye be ya nyashi ni sunna ella gosilila ana nanini ana bortoli fengorete an ka ciya fu nyogo nyede chaman de ba dambe kata sunna ma ulude take ka sunna fu afo cogo nyumala o take ka sunna ta ke cogo nyumana o de sunna to ciya o de la gosilila se sunna ma donc aye sabali munu bu dambe kata sunna ma aye sabali mun nan ba fo munu bu dambe kata sunna ma parce que mogo konni mogo ko ale be sunna de ka ko ale sunna mo de e ka sunna te salafu salihu ka famuka sebo ni tabinaw ulu ye qur'ana ni hadisa famu cogomi ni e ka famu to o ka e ka bara cogoto o ka ete sunna mo yi dambe ka to made ni ka sunna te salafu ka famu ka ite sunna mo de e do idambe kata sunna ma de kele awa doni bagaw doni munu bu dambe kata doni ma aye sabali namba fo munu bu dambe kata doni ma doni te salafu ka famu doni ka ite doni ke bagay ay ni fana famu de doni ema qur'ana famu ka ciden ka hadisa famu komi sebo yo famu cogomi tabina yo famu cogomi tabina yo famu cogomi ema qur'ana ni sa famu cogola doni min bi bolo doni te yi dambe kata made doni te salafu ka famu ka doni te sunna te salafu ka manhaju ka tabulu ka sunna te yi dambe ka tumade doni te salafu ka famu ka doni te bunte mi ayo defo ako faman janna annahu ya'khudhu bil kitabi was sunna wala yaqtadi bi sahaba wala yattabi khayra sabilihim fa huwa min ahli al bid'ah wad dalal shaykhul islam bunte mi ako ni mogo mi nya jigi e nyana ebe sika qur'ana mina ka barake nay ebe sika hadisa mina ka barake nay ka sorima sebo de ladege bo sebo farlam min ka kam min ke sire fana e nyana ebe sika barake ni qur'ana ni sunna ka sorima tugo ko bunte me ko nin tigi ako e bidia mogo de e ye mogo fili bantide
mogo ni e ya miri de ko be sika qur'ana ni sunna mina kabara kenay ko ite sheba ulla dege ube e be sika qur'ana ni sunna mina kabara kenay ka e wa tasirata min te sheba ko tasirai ako e kado ye bid'a mogo de mogo filibantide doni te salafu ka doni ka famu ka doni te sunna te salafu ka manhaju ka sunna te i yere dambu ka to made awa munum ban dambi ka ta sunna ma sunna mogo aye sabali aka karamogo baw aye sage ka to ka kitabuma an ka wagati ka karamogo Sheikh Bumbazi ibn Usaymin Sheikh Albani Sheikh Fawzani Abdul Muhsin Abadi nunu nye misaliya de ni mogo sunna karamogo ni be sage kata nunu ka kuma nunu ka kitabuma ko ibe bila kataw kono ka fili ka bila kataw kono ka dogo de mais ni eko ne yere arabu karadoro nye diplôme soro nyere be se ka kuma ni nyere dina te ka sor madino mogola o de mogo chaman bila kataw la o de mogo chaman bi kataw la ka jamana kono ni jamana wero ambe ala deli ala kan kisala kan tanga ala ka dina famu dama ka salafu famu dama ka sunna famu dama la man haji salafu sal ala ka jamana nunu suma silama jamana be ala ka be suma fitina munun ben ni balawu munun be silama jamana kono ala ka korta ka bu kono silama munun ni sunna mugo munun degulembo jamana la ala ka boda kuye ala ka foni kuye an ka do fona ni sunna asabaltilende be to jiya kono fokata jiya wuli sunna te siga bo jiya kono la tajalu ta'ifatu min ummati jahirina lil haqqi la yadurruhum man khajalahum wala man khalafahum hatta yata amrullahi hum wala zalika cidanya hakili sigo yoro fona la ako jama kulute wuli alekam manton la no be cinyaka u demelendo cinyin ka fana la bu demu ka cinyaka de ni mugo mi nyu soso chogo ni mugo mu nyu demele to e chogo o te foy toruma ubeku ka sunna nu ka cinya kare fo ala kata jiya wuli sunna te bo jiya kono aba yere sege sunna mo awde katani hikimay aytani kodonye ani hakkile ani famu sino sunna te bo jiya kono mo sitte se ka bo jiya kono ni mo ni sunna de jugu ya ka koniya ka kele ibe bo jiya kono kan ni sunna to jiya kono min dina damina na sunna ni salafiya de da min dina be laba sunna ni salafiya de la على كان دم على كان صبتي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين